anga bi tarata a don kibaru a bɛ daminɛ ni farabugu kibaruya de ye jamana yɛrɛ ka furuba laseli sɛbɛn n'a bɛ fɔ a ma ko ɲɛta lesɔ ale y'a jira k'a fɔ an ka sɔrɔlasiw ka kɛlɛbolo dɔ ko ni o kɛlɛbolo in n'a sigilen don farabugu n'o kɛlɛbolo in o bolo fara n'o kɛlɛbolo in a bolo fara dɔw sigilen don farabugu o kari tɛmɛnen janvier kalo tile 17 k'a kɛra sɔgɔmada tile bɔ waati sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 8 waati farabugu dugu ni kɛɲɛka cɛ n'a yɔrɔ lakodɔnnen don k'a fɔ ko falikɛla minnu bɛ yen tubabuw b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko terrorisiw n'u ka dagaw bɛ o yɔrɔ kofɔlen na Madiba Keyita ale ko nin kuma in ale ye jɔnjɔnya sɔrɔ a la ka bɔ jamana yɛrɛ minisiri bondaso min don n'o ka baara ye Mali tangani ani sulasi cɛkɔrɔw olu ka minisiri bondaso n'a bɛ fɔ o ma ko ministère de la défense et des anciens combattants ale ko Mali sɔrɔlasiw ka ni wale kelen a kɛra sabu ye min y'a to moto 4 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu sɔrɔla kɛlɛmugu marifakisɛw ani tobili minɛnw k'olu dɔw tun bɛ cogo bugu fiyɛ dɔ kɔnɔna na ye o ko nka ko u bɛ se tuma min na k'u y'a sɔrɔ k'a fɔ nin bugu sigibaw k'u tun bolila o ko nka ko tile kelen ka kɔ o don ɲɛ n'o bɛnna janvier kalo tile 16 ma ko nɛgɛ ɲɛ 9 waati ko an ka sɔrɔlasiw k'u ye mugu pɛrɛnta dɔ mugu minnu bɛ don mɔgɔw ɲɛ o yɔrɔ o furancɛ kelen na nka Zenata sɔrɔla kɔrɔn worodugu seleke fɛ n'o ye farabugu kɔrɔn worodugu seleke kibaruya in perepelatigɛ sɔrɔla ka bɔ an ka jamana ka furuba laselibo n'a bɛ fɔ a ma ko ɲɛta lesɔr ale de ye kibaruya in di o siratigɛ de la Fransikaw ka kunnafoni a labɛnnen ani kibaruya lase bondaso min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan n'a bɛ fɔ a ma ko RFI ale y'a jira k'a fɔ yala mɔgɔ 3 minnu ni siga kɛra u ma ni siga tun kɛra u ma k'a fɔ ninnu ye papalikɛlaw ye dɔw b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko terroristiw ni dɔw b'u minɛ i n'a fɔ diinɛ kɛlɛcɛw n'u tun minɛna Mali sɔrɔlasiw fɛ janvier kalo tile 17 tɛmɛnen n'a kɛra Bolkesi kɛrɛfɛ Bolkesi yɔrɔ ye yɔrɔ min Mali ni Burkina Faso furancɛ a man jan o yɔrɔ la kosɛbɛ ko mɔgɔ minɛlen ninnu kuma caman bɛ ka fɔ u minɛ kun ani u fagali u su yeli min kɛra sabu ko a kumaw bɛ ka fɔ ninnu ye papalikɛlaw de ye k'u tun minɛna tuma min kobu ye yɔrɔ min a fɔra ka fɔ ko mɔgɔw bɛ yen mɔgɔ minnu n'a fɔra ka fɔ olu ye papalikɛlaw ye ko dɔw tun minɛna o ko sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛ senna Mali sɔrɔlasiw fɛ ka dɔn jɔnjɔn yala maa minɛlen ninnu u laban su nana ye cogo di nin ko in ko a ju joona janvier kalo tile 17 tɛmɛnen nin dugu in a bɛ Bolkesi de masurunyayɔrɔ la ko Mali sɔrɔlasiw tun ye fɛlɛbɔ dɔ daminɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu n'u kɛn bɛ ka marifa ta u bɛ ka Mali sɔrɔlasiw kɛlɛ k'a fɔra k'a fɔ o papalikɛla ninnu k'u ka ca a yɔrɔ kofɔlen na furancɛ min bɛ Mali ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ alo furancɛ kelen ko Faransi sɔrɔlasiw ko olu yeli ka ca o furancɛ kelen na o kɛlɛ kɔfɛ sa Mali sɔrɔlasiw ka dɔgɔyalen tun ye papalikɛla maa cɛ 5 ye ko Mali ka sɔrɔlasi daga min n'o b'u masurunya fan fɛ ko tun ye cɛ mɔgɔ minnu minɛ k'u tun y'u kunda ni o mɔgɔ ninnu ye o yɔrɔ kofɔlen na ko ninnu donni senfɛ ka taa n'u ye ko mɔgɔ 3 bɛ a la ko de fatura tuma min na kibaruya lakodɔnna ni mɔgɔ kofɔlen ninnu somɔgɔw ko u bɔra kibaruya kalama tuma min na ko a jigilatigɛ fanga bonyana u yɔrɔ kosɛbɛ min ye Mali sɔrɔlasiw ka kɛlɛdaga ɲɛmɔgɔw ye k'olu y'a jira k'a fɔ a ko bɛ ka sɛgɛsɛgɛ ninnu zara sa cogo min sigana mɔgɔ caman n'olu bisigi bɛ olu kan wala siga bɛ u kan k'a fɔ ko olu ye papalikɛlaw ye ko mɔgɔ caman bɛ yen k'u minɛna k'u sɛbɛkɔrɔ folokoto sɔrɔsiw yɛrɛw b'a fɔ fɛn cogo min na ko k'u se k'u ye ko nin kuma ninnu nin fɔcogo la a bɛ n'a fɔ ninnu minɛli min kɛra papali don sa wa degunin don sa u ye ninnu degun cogo min u bɛ se ka kibaruya u di yala u deguntɔ ninnu tun b'a fɛ ka boli de wa yala u bolitɔ sɔrɔlasiw kɛtɔ k'u fɛlɛ bɔ nin ko in nana nin sira de fɛ wa k'a sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ senna
nga yano che hadamadenya yere hake matrafa kulu flabe ulu ya nyini kafoko ningo inkanyi nyini mgofe mgomnu nolu kante jurula mashibulu o kuma minele kelen ko nimbe ko be balola mana ke chugo atonyo femin keru sabuye kutbu nyedon koni ni Franska uyerauka kuna funi fasiri lase bunda so mimbe anfe mali kono nabe fo mako RFI Mali alede ni kibaru ya nunu lase ni chugo inata ambalma janvier kalo tletani sabate mene tumuktu marala ko solasi munumbe no ye jamana yer mahoroyene uka solasi uye abe fo munuma ko casque bleu ko che saba ko lu fara woro jogina akera janvier kalo tletani sabate mene akera keletige do senfe min tara ka jamana yer mahoroyene uka kelebolo nabi fo mako minu isma ko segere anfe mali kono ya ko akera bambara maude ni israba mi nabe bodo enza kata tomokto ni kiwaru yayi achentigera jamana yer mahoroyene uluka solasi wira ufe dandigele minun kera ukanyamgo ufe ko uluka kelebolo do ko o bolito ko yelena mu perenta do kan u ba fo fe minuma ko engin explosif improvisé o ko fe de sa kabla yelena ni anfe mali kono ya asabu duye jume yala asabu ye kori chike balia minun kera nyine sana udun sawa tulu abe dun mali kono ya asugu flabe mimbe no be doni kabo jamana to kan ina fo Côte d'Ivoire ni Sénégal kana nay mali kono ya ni minyere mali kono ya ulu vidla mali tulu bolaw uluka nyemgo no ye fanamani keitaye ale ajira ka fo niya ke kema o keme bi woro tulu be bo an yero fe mali kono ya ako jamana yi tulu bo usine minumbe ya abeta fo bi konontona nga ka sabu ke kori machike salo sabu kori chikelaw u bana peu kafo uti kori chike niye jatemine ke ko kori tulu wala tulu ire bo usine minumbe mali kono ya ko mimbe barala utiteme binani kan kasoro bi konontonde tumbe mali kono ya mbe tumbi barake akera sabu ye miya to anga jamana ire tulu chaman bora tulu boli hakela kode ato songo yele ni dubi mali dun tulu niye jatemine ke afamba ubi bo femina u kori di o jateminu untaru fe kabli samba fulani sandani saba kabli samba fula wati jamana ere chake bunda sumi mbe no be kore barake no ye compagnie malienne de textile no ye CMDT ko ale be kore kolo fere san ni kore rekoni ni amugu bora kisela o kise mimbe ke ko bo fere mali tulu boloma atumbi fere chake bunda somi ma follow de ikomai o ikoma kelempe de tunye tulubo chake bunda usine ya mfe mali kono ya nga mali tulubo la uluka nyemgo bunda somi mbe ko san mi SMDT ko abe tuludi usine ma tonin kele uye wakeme ani wabisabaye okunga ko nyine malire olumunu ye kore tulubo ba uye toni misro mateme toni babisabaka ina fo fandamadi keita ya jira chogomi ko bajira kafo mali nyine sa mali tumbe toni ba keme wulonfla ani toni batan nyine mali mateme toni keme ani kontoni binani wulonfla kan o no dun kera olube kori kolosa mali re konante ba sanka bo jamana kokan o mana ke chugo olu hajube kori kolomina ka tulubo ko olu mo hakesro fanamadi keita RFE ko nyine nta ko ni maba fo ka fo ni mina kolokolo hali na ya soro jamana marabaw ya jira ka fo kore kolo abeddu ni minke ka bo jamana kokan jamana be hakame mine ko jamana be jion ko malisi on jamana minumbe ulu fana be mali yere kore akolo ulu fana magubala fana kera sabuye mi kore songo yele bugadare dumya nale mali yere chake bunda so nyamgo ya so mi sigilendo fongo fembe no ye feminu middu ni ka fere o fere li abisika hakeya chogomi natena ke damatame songo ye ani jamana den haju be feminu na no ye direction du commerce de la concurrence et de la consommation e bugadare dumya ale fana yini ngale ako mali yere tulu famba be doni ka bo Côte d'Ivoire de san décembre kalola Côte d'Ivoire ka uka tulu bo usine munumbe ku vijo ko no kera jo fenye tuma dola mali tulu mimbe obi soroka fere ga kabli
kɔɔri cikɛli gɛlɛya donna la ɲinɛ o kɛra sabu ye Mali tulu bi bɔ usine minnu kɔnɔ a caman jɔra ko de tulu sɔngɔ yɛlɛ ni waati ninnu na ni Mali kɔni b'a fɛ a ka wasa tulu ko la f'a ka dɔ fara kɔɔri yɛrɛ cikɛli de kan sabu ni kɔɔri cikɛra fɛn caman bɛ bɔ kɔɔri la n'o dun kɛra tulu caman fana bɛ bɔ kɔɔri la n'o dun kɛra o bɛ se ka kɛ sabu ye ka dɔ bɔ kɔɔri yɛrɛ a tulu sɔngɔ yɛlɛnni na an balimaw cogo min an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an ka jamana ka foroba laselibo ORTM olu ka jafilɛ bondaso olu wulila ka taama dugu kɔnɔ ka tulu ani fɛn minnu ka gɛlɛn Mali kɔnɔ u da sera olu ma an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o dɔw lamɛn. Sisan kɔni tulu ka gɛlɛn surtout n ka Côte d'Ivoire tulu yɛrɛ an bɛ taa da minnu bolo olu ye mun fɔ an ɲɛna ko kɔlima sɛnɛ Mali la ɲina parce que ale ni Mali tulu de bɛ ɲɔgɔn pese Mali tulu nin tɛ yen ɲina Mali tulu yɛrɛ fɔlɔ mun tɛ o mana gɛlɛya cogo a tɛ tɛmɛ 2000 ni 400 kan nka bi wɛrɛ an kɔni bɛ fɔ 3000 ni 200 3000 ni 250 mais o de tun tulu wɛrɛ gɛlɛya ko sugu kɔnɔna kɔni tulu ko ka gɛlɛya ka da sabuya damadɔ kan i n'a fɔ maliyɛn bɛɛ b'a kalama cogo min bon an kun bɛ tulu feere ɲa da mun na bon caman farala kan ka sababu kɛ coronavirus ko ye bon dɔw ko ka sababu kɛ Mali yɛrɛ ma se ka a yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ ka kɔri caman da ka se ka tulu fɛn quoi. Tuluko kɛlen bɛ degunba de an ka feerekɛyɔrɔ la yan san nɔ fɔlɔ a bɛ sɔrɔ 2500 mais sa 3600 3770 kɛlen bɛ ka degunba de sa an ka feerekɛko ma parce que ni tulu gɛlɛyara sumani kɛtaw bɛ dɔgɔya donc client yɛrɛ bɛ ka commencer ko feerefɛn hakɛya ka dɔgɔ. Tulu kɔni o gɛlɛyara gɛlɛya ye n ye n den ka kɔnɔ kɛ sisan n y'a 20 litres 2 sa 7200 awa bidon an kun b'a sa 200 Sugunikura la sisan an b'o sa 280 a gɛlɛyara dɛ ko faamaw k'a lajɛ n'u b'a dédoyement n'a taxes nɔgɔya cogo min na a ka se ka don ka na nɔgɔya jamana kɔnɔdenw ma a n'o t'a gɛlɛyara dɛ n'a fɔra ko ka nin bɛɛ bɔ nasɔngɔ la musow bɛ kule la ko fɛn tɛ sɔrɔ min bɛ na don o don dɔ bɛ fara o fɛnɛ prix kan. Jagoko ni saniko ani ka taa se sɔngɔkow ma o ɲɛmɔgɔsobaw y'a jira k'a fɔ u kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔw boloda tulu sɔngɔ nɔgɔyaliko la. Tulu bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan nɔ ni o dilanbagaw sera ka kɔɔrikolo sɔrɔ kɔfɛ nɔgɔyala ka na ni gouvernement ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ o sira la n'olu sera ka na ni kɔɔrikolo ye nɔgɔyala u bɛ se ka dɔ fara an ka tulu dilanta kan bon min bɛ bɔ kɔfɛ fana wagati ko don komi lajɛw bɛ sen na pour que ka nɔgɔya ɲini hakili la n'o o lajɛ ninnu kuncɛra fɛɛrɛw bɛ tigɛ walasa a bɛ nɔgɔya cogoya min. balimaw an faso Mali a ye maradugu kuraw n'a bɛ fɔ ma ko région kuraw ye a ye olu dɔw sigi a baara tun daminɛna kabila Ibrahim Bokar Keita tun bɛ fanga na o région kura minnu ni olu tun sigira a tun kɛra sigi ye ten tɔgɔ la Ganzan ka a maradugu yɛrɛw dancɛw o maradugu ninnu ka taa ni fanga ka cɛsigiw ye k'u dancɛw sigi jamana yɛrɛ cakɛbondaso minnu n'o kan ka sigi maradugu kɔnɔ région kɔnɔna na olu bɛ se ka lawaleya cogo min nin ko ninnu tun sen sumayara kosɛbɛ fa tun kɛra sabu ye yɔrɔ dɔw bɛ olu a kɛra i n'a fɔ u sigibaw u tun bɛ ka furukufuruku jamana marabaw kɔrɔ o siratigɛ de la novembre kalo tile 25 tɛmɛnen jamana marabaw b'u ka laada tɔnsigi minnu kɛ u ye u danw dɛgɛ k'a jira k'a fɔ o maradugu ninnu fanga ka cɛsigiw olu sugandira n'a bɛ fɔ olu ma ko gouverneur o maradugu ninnu a marabondaso sigi so ninnu u yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔw ka sugandi min ye Keita ta ye o kɛra Dawuda Mayiga ye min ye Menaka ta ye o fana sigira janvier kalo tile 14 tɛmɛnen Menaka ye maradugu ye n'a bɛ fɔ a ma ko région arrondissement min b'a la o ye 8 ye commune minnu b'a la o ye 13 ye Keita ani Kuluni Koto o Kuluni Koto olu tun bɛ Kayi de fɛ o Keita o fana kɛra région kura ye o ɲɛmɔgɔ o ye Dawuda Mayiga ye n'ale tun ye Menaka gouverneur ye a ye san 5 de kɛ o la min ye Keita gouverneur kura ye ale fana sigira a ka baaraw la Keita kɔni o
o gouverneur o ye Dawuda Mayiga ye k'ale fana sigira o min ye Kucala ye Kucala min n'ale tun faralen don Sikaso kan Kucala gouverneur o ye général de brigade Abdoulaye Cissé ale kɛra Kucala gouverneur ye ale sigira janvier kalo tile 15 tɛmɛnen sigili min kɛra a taara bonyamasegin ani sigili dandɛgɛli laada ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ka daminɛ dugutigiw ni kabilatigiw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ général Abdoulaye Cissé a b'a fɛ baara min kalifara la faso fɛ ka taa o ɲɛfɔ o siratigɛ la a jira k'a fɔ a nakun tɛ foyi ye fo Kucala bɛ se ka jidi cogo min a ko an nakun ye baara de ye wa baara bɛ daminɛ ni fɛn min ye wala baara bɛ sabati ni fɛn min ye o ye bɛɛ lajɛlen de ka dɛmɛ ye a ko a b'a ɲini Kucala cɛ ni muso ni makɔrɔba ni denmisɛn fɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ k'u cɛsiri min b'a to Kucala a bɛ se ka jidi cogo min ale tun ye Mopti de gouverneur ye hali minnu bɛ n'olu ye a sɔrɔdasi ɲɔgɔnw ye sɔrɔdasi daga min n'o bɛ wolo Dobugu a taara a ɲini u fɛ ko a nakun ye faso ka ca de tuma min na bisimilara Kucala o dugutigiw u ka kabila ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Canze Kulubali ye radio ɲɛta ani radio Jamajigi ani Kucala radio an ka ciden minnu dun bɛ yen o seereya ninnu filɛ. Monsieur le maire, e ka dugutigi ko ine ka jama bisimila an ko sa aw na ko dugutigi ni sɔgɔma dugutigi yalla k'an sira hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la ala ka tile hɛrɛ caya ala k'an kafoden to mabɔ ko dugubila ka fisa ni laadawuli ye gouverneur fɔlɔ nana yan n'o ye Seku Tarawele an nana ka na an ka dugutigi fo parce que ale de an jatigi quartier ni administration bɛ ale de ka quartier kɔnɔ an nana ka na fo an nana kɛ o tile tɛmɛna bi depuis tile fila ala ye an gɛrɛsɛgɛ don gouverneur kura la a ko baara yan ka baara daminɛ a bɛna ka na an bɛ se k'a fɔ an kɔrɔkɛ an ka dugutigi fo kaba k'a ɲini a fɛ doni min dala ale kun maa kelen tɛ se doni kɔrɔ fɛn fila de b'a to maa bɛ s'a kɔrɔ barika ani duwabu barika o ye somɔgɔw ta ye duwabu i b'o ɲini somɔgɔw ani sigiɲɔgɔnw fɛ a nana o kadira de kɔnɔna na k'a fɔ dugutigi ma ani sɔgɔma a k'a dɛmɛ baara a bɛna baara min daminɛ a ka to la a k'a dɛmɛ a ka duwabu kɛ ale ye ka duwabu kɛ Kucala ye a ka jan ka duwabu kɛ Mali bɛɛ lajɛlen ye pour que baara in a ka se a kɔrɔ a ka kunkɔrɔta sɔrɔ a la n'ale kunkɔrɔta sɔrɔ Kucala ye kunkɔrɔta sɔrɔ o ye an nakun ye sɔgɔmada in na k'a fɔ an jatigɛ ma k'a ni sɔgɔma k'a ni kunu ani bi wa ani sini parce que an jigi b'a kan ne kɔrɔkɛ don n tɛna se ka bɛrɛ fɔ parce que n kɔrɔkɛ don n tɛna fɔ n ko Siramugu dɛ bon n b'a fɔ n ko Woro ani a ka n tɛna fɔ siyɛ kan n b'a fɔ jɛgɛ parce que a tɛna se ka siyɛ dun a b'a fɔ jɛgɛ an kɔrɔkɛ ma k'a Kulubali a n'a ka jama bɛɛ ani conseil bɛɛ lajɛlen k'u Kulubali Hussein aw n'ale a jara dugutigi ye a ma bonya ma satini ko bonya ni ma a bɛɛ n'a ma ni ko bonya ni ma i tɛ se ka minɛ kami kunu a ko i y'a wele a y'a ka conseil wele ka anw minnu y'a ka ɲamakalaw ye ka anw wele k'a ka limanaw wele a nisɔndiyara kosɛbɛ ko jugu tɛ ni ko jugu donna ko la a man ɲi a nisɔndiyara kosɛbɛ ale ka tile kɔnɔ gouverneur ka sɔrɔ Kucala ka kɛ raison ye a diyara a ye fo k'a damatɛmɛ a ma sa f'a ka weele a ɲɛna ça fait bɛɛ b'a kalama Kucala n'i sera rond point na zanga de bɛ yen o nka Kulubali de bɛ yen Kulubali ka duwawu min kɛ dugu in ka yiriwa dugu in ka taa ɲɛ dugu in ka dugu bɛɛ da o de ka di Kulubalilakaw o kɛra Ala barika la an bɛ o sira fɛ mais ni kuma diyara n na maire kan ka fo munna ni ko kɛra i tile la e fana ye kunnadiya ye dɛ préfet kan ka fo a kɛra a ka tile la préfet nana yan don min na sous préfet tun a nana kɛ adjoint ye k'a kɛ préfet ye sini bɛ Ala bolo
vraiment kami nunu biya gouverneur u be bonyeni karama de nyesi dugutigi chef de quartier de dugutigi di muna mba ko dugutigi do ma min ya kilo ma sama fufa fu de dugututige dugutigi la ko la papier ko tede tableau di o tableau kile ambe wodela o tableau kile mba kalama ay fana mi ami sise yoro woro karamo go jamu de dum karamo go be tableau do be dambe do be horo ya wodi kos e nana ni wote fanga tibabu fanga na kade bi e sige ka biro ko ka sarkel be wele be biti so ati kuma na ka fu muna gouverneur dem be e bitadi way waji bi mais dambe ni tableau ni ke ko nyuma fi anga la do koro fi e willa kana dugu tigi fo a jara dugu tigi a jara ka ko se a jara ka dugu bey a bena ma fala ala ni ke foloye ala kina ni ke la bay ni ala sona foyti so ku ci ala sarkel ko ku ci ala raison ko fo ni filla domina ka kafe kalama ni wi daje ni wote me kalama ko ci ni ala sona foyti so ku ci ala marako ni ala sona ala sabo aw bonye bala ko mi akera cugo dugu tigi fana école maître korodu wajibi faka dof kuma kada adda abisi bamanaga ne kisa bamanaga no kuma kada adda abisi makala lendu kadri catégorie adi non woni fo duguti boyane bado de ça duguti fi mabe duguti boyane bado ne ko ke contané do ko ne ko ta abato atel ne ko te ngura abato tal pour les fois Delba Jama Sabina ne kela greve Sabina ay duguti la le programme de octobre 1964 nye kulukuru région be bu nya damle kulukuru kana la ban kulukuru Banamba Kolokani Kati Joila Kangaba Nisela kana kulukuru dugundo la comme masala mi retraite ide masala metri folo abana ni sam gan duru ka directeur la dugutu ya soray abana nana so faso weli e mani yere madi weli la ni sam bin nan kertuna ka sansa ba ka école militaire préparatoire africaine na MPA ne changer matricule 651 Ouagadougou mais la ben ko mo meta français examen de ko CIA amo la ben ko mina bodo ko malem bagana sur soukana pour soukana gardu kana fonctionnaire civil kana en indépendance ça c'était en son temps en plein à 12h30 le rapport que donc dans le rapport que sur de communiquer réfectoire là que les Maliens après le repas devant le fourrier et là ils sont indépendants leur président Modibo Keïta leur demande de rentrer voilà abana et alors voilà bana on clade nous drone on t'a là ou y a déshabillé le lendemain il y a avion tant que nous drone arrivé à l'état-major al-Ghasnola général général Abdoulaye Soumaré et le colonel Sékou Traoré de ça Sékou Traoré d'un banquement c'était enfant troupe en ce moment et du coup donc un ancien commandant de ma concours que né à Kaya gendarmerie la Toubou fait gagnant. J'ai fait 3 ans quand je me prêtais à rentrer maintenant en France à faire juste Kokala Moulta on se la cana l'armée malienne était à peine formée ce jour-là à l'état-major l'MPA de Saint-Louis de Ouagadougou de Benjerville à lui MPA au Béou généralement nous sommes en train de former l'armée malienne. Tout ce qu'on peut faire pour vous, vous êtes jeunes, on va vous partager entre les différents établissements du Mali. Vous allez être mancha. Ou, quelle fenêtre dans la sur le Banagoro, dans l'école. 3 ans après, il y a un brevet sur le va faire ma def. On va clairer le brevet de nous, brevet élémentaire. Nous sommes j'ai commencé en 1964. Sans binan mais la crème Mougou Moulou. Ni Koukourou région Bébouli. Ni changé. Médaille du mérite national. C'est tout. Abana. Djeba. A foi, voilà que toi, c'est là que tout ça. Abana ça. Gouverneur. Nous faut commander qu'il faut mairie. Monsieur le maire. Ngokorama, ni Mokoserama. Choc le wile. Abana. Afleni. Ayakete. Ottawa. Ayakete. Monsieur le maire Ottawa. Ayakete. Ouais, comme Makabla ça. Gouverneur, dugu pays taille. Raison pays taille. Kuchale non dugu de. Abana.
coro min fleuron poina to bola do mina sigu ya soro de ka gwa on ananas ka ya yang isi roflane kucala kono au clair cercle tracé là ka canton sigi allez il est le premier chef de canton de Kucala asa anu do bla la nyona yamne kata kasula sigu ka jonska di wataro jonska tole fukata c'est indépendamment indépendance la domina 22 septembre 1960 octobre 1960 jonska malikon kataki dala fo kataka il faut qu'il dala tey abana mina sambi woroni san kelinda mine toy jonska temli to ka korotnu ka fara kamara utuma fo ko travail forcé travaux forcés travaux bedlalo dira pombe bedlalo kan to ka clé chef de canton ni l'impôt c'est là ayam na kana dama chef de canton dugo maduru amna amisrabadla yani skato che yani segu che yani sante yani boyi la so yani mako che warti dawma ni tout sera ma domina ana to na kam gujalani akatu to nuko baraji gina milice la awudu ayuli baraji na taso du saje chef de canton be do rebla kana to yang kumnen tu wala de ka ko be la ka basana ka indépendance c'est tout ne change bi dondo la musique fo nzuko fo no kono ndi nge c'est tout monsieur wala ibikaso nika plala nika bashun ke comme na ke chwa mera ke chwa bendo wadi mi janna ou bien ngole abana ne be sans bureau la ni sans segna sans konotona bi alhamdulillah 20 mai 42 à la maternité de Kucala quand je vais au monde j'avais 3 kilos c'est tout abana c'est tout merci bienvenue à vous kumanyana non kumanyana oui c'est l'histoire voilà non kumanyana vous avez quelque chose à ajouter Koulibaly cité les deux bandi takumato bandi ke ngolo kokona abega sunte fuiko abega bula te fuiko est-ce de son nom airport ne fana ni autia ni tize kana ya ni yin nana sabla obeyandi donc alaka ankenyo ngon sigi nyoy amen akana mine ko mbora yorore ñe malien tout courdi ñe mbora dudo kono nana dudo kono jamana kara to fo dode kamara comme dubi to mina alaka ñega dam alaka ñega dam alaka ngambe sago bola e dabo mungama alaka koy andwa mbora dum kono mana bora moli dude kono wala mbora moli du kono atenga habitude la ka bara de faire que ni mbo ko bawre mopti je dis que c'est la gestion consensuelle que moi je veux nansi ka ma fo ka be ala maintenant benamuna même nga ko sarafe o koni o be appliqué donc me fait anga dugu tano sray jamana be développer teni sono katata amay donc on va avec ma voix ambalma ko sini ye janvier kalo tile mugan ye janvier kalo tile mugan ni y'o fɔ an ka jamana cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw ye u b'a dɔn k'a fɔ o ye don ye don min mali bɛ se ka kana cogo min ka bɔ juguw ka mandɔrɔ ma n'o ye jamana kɔnɔ juguw ye ani jamana kɔkan juguw ye maa o maa n'i b'a fɛ ka dankari mali dugukolo a dancɛ la
k'a fɔ i bɛ Mali dugukolo dɔ puruti wala ka Mali dugukolo dɔ minɛ jugu mana bɔ diɲɛ fan o fan fɛ n'u ko u bɛ dankari Mali ka jamanaya la Mali kɛlɛcɛw n'a bɛ fɔ o ma ko l'armée malienne olu de bɛ wuli k'u dɔ wa faso jamanadenw don olu dilala de janvier kalo tile 20 1960 nin ye don min a sɛbɛnlen don kalan mun na an fɛ Mali kɔnɔ yan a don fana kɛra don ye don min Modibo Keita a y'a ɲini Faransi sɔrɔlasiw fɛ u ka an fa dugukolo Mali bila Modibo Keita a ye i jɔyɔrɔ la a waati ka ɲini Faransi fɛ ko Faransi ka Mali dugukolo bila o fɔra don min o kɛra o don cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw caman hakili bɛ a don kofɔlen na Amza Sidibe an t'a lajɛ u kuma kɔrɔ min kɛra Ala ka hinɛ Modibo Keita fɛ hakilila jigin don an ye an ka jamana cɛkɔrɔba caman ɲininka Faransi bɛ bɔ Mali dugukolo kan n'o ye Faransi ka sɔrɔlasiw ye u bɛ bɔ Mali dugukolo kan don min caman bɛ anw na bɛn hali n'a y'a sɔrɔ olu tun sɔrɔla i b'a sɔrɔ denyɛrɛnin nama tun don wala denmisɛnnin fitinin nama tun don cɛkɔrɔbaw ko ten ko Mali ni Faransi ka don ɲɔgɔnna daminɛna Medinde n'o bɛ Kayi fanfɛ k'o kɛra septembre kalo dɔ tile 12 dɔ senfɛ 1854 san u donna Mali dugukolo kan o y'a sɔrɔ waati u yɛrɛw n'a kan ye u ye tɔgɔ dɔ da Mali la ko Sudan Faransi ye min kɛ Mali dugukolo kan dɔ bɛ a san 60 kan u nakun tun ye laɲini 3 ye a fɔlɔfɔlɔ o tun ye jamana minɛli ye u ye Mali dugu minɛli daminɛ ni Maninka dugu dɔ ye n'u k'a ma ko Sabu Sire o ni Kayi cɛ tɛ tɛmɛ kilo 17 kan o kɛra septembre kalo tile 22 san 1878 san Faransi ye furancɛ jan kɛ Mali la koyi sabu ko daminɛ waati fo ka se Samori minɛli ma Samori Ture o minɛna caman bɛ olu u bɛ se ka o ɲɛfɔ an ye Faransi ka kɛlɛ masa minnu donna Mali dugukolo kan dɔ ye colonel Brière de l'Isle Joseph Gallieni Boni Desport Archinard o n'a ɲɔgɔnnaw ninnu donni ma nɔgɔya Mali kɔnɔ sabu kɛlɛw de banna kosɛbɛ Kunjan Segu Ɲɔrɔ Welesebugu Jɛma o ye Bɛlɛdugu ta fanw ye Bɛlɛdugu ni Kayi mara ye dugu caman bɛ dugu minnu ni u ni bɔnna u joli bɔnna faso kɛlɛli la cɛkɔrɔbaw bɛ se ka fɛn caman fɔ an ye o la nka k'a daminɛ kabili u sera Sambu Sire 1998 san fo ka se san 1904 Faransi bɛ kɛlɛ la Mali dugukolo kan mɔgɔ caman bɛ yen u b'a fɔ ko tirailleurs sénégalais Mali n'a tun bɛ fɔ a ma Sudan kɛlɛcɛ minnu taara farafinna jamana minnu tun bɛ yen ni Faransi y'o mara maa kɛmɛ sara Faransi kumabɔli kɛlɛ la n'i y'a tila maa kɛmɛ maa 25 fo maa 26 nin bɛɛ tun ye Malidenw de ye nka waati a tun bɛ f'o ma ko Sudanɛw u ye maaw ta Gumbo Bɛlɛdugu Bɔbɔdugu la Faransi kumabɔli kɛlɛ san 1915 ka se san 1916 Maliden Sudanɛ hakɛ min sara la o ka ca kosɛbɛ a nana gɛlɛya Faransi bolo kɛlɛntandanya fɛ u ye u ka maa dɔ de bila ka na n'o ye farafinden ye ale tun ye Faransi wasabulon maa ye n'o ye Blaise Ndiaye ye Blaise Ndiaye de nana u bɛ se ka na Blaise Ndiaye capitaine Kader Madembasi u ye ninnu de bila ka na farafin jamana kɔnɔ i n'a fɔ Sudan ka na maaw ɲini u bɛ se ka kɛ Faransi ka kɛlɛdenw ye cogo min Mali hakɛ min sara Faransi kumabɔli kɛlɛ la fo ka se bi ma hakɛ t'a la k'a daminɛ première guerre mondiale fo ka se deuxième guerre mondiale ma a yira k'a fɔ Maliden minnu sara Faransi kumabɔli kɛlɛ la n'i ye farafindenw ta Sudanɛw de ka ca a la kosɛbɛ nka san 1945 u nana ni yɛlɛma dɔw ye Mali yɛrɛ ani Sénégal tun farala ɲɔgɔn kan politigitɔn min nana dilan Mali fɛ farafinna yɛrɛ fɛ ko farafin jamana minnu bɛ yen n'olu tun bɛ Faransi ka jɔnya na olu jamanaw kana fara ɲɔgɔn kan De Gaulle mɔgɔ caman bɛ bi cɛkɔrɔba caman bɛ bi olu bɛ De Gaulle ko kalama ka tɛmɛ anw kan bɛnkan tun tɛmɛna n'o ye bolonɔbila bɛnkan ye a bɛ fɔ min ma ko accord de coopération en matière de défense bolonɔbila tun kɛra la Faransikaw ka faba la Paris avril kalo tile 4 san 1960 a tun fɔra k'a fɔ Faransi ka Mali sɔrɔlasiw labɛn nka janvier o san 1 janvier kalo la Faransi
Senegal ni Mali tun faral ni ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana ba kelen n'o ye Mali ye bɛn tun kɛra ko dɔw kan nka Senegali ani Sudan olu tun ye jamana kelen ye a bɛ fɔ min ma ko Fédération du Mali nka Sudanɛw ye mɔgɔ ye maa minnu tubabuw tun ma sɔn u ye ka da u ka karo gɛlɛya kan kabini bolonɔbila tun kɛra bɛnkan wale sɛbɛnna dantigɛli dɔ kɛra o kɛnɛ kan Mamadu Madira Keita fɛ k'a fɔ min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ye sabu Faransi tun jɔn bɛ Fédération du Mali ka jɔyɔrɔ la yɔrɔ caman nka Mali fanga ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnyara min ye Mamadu Madira Keita ye a ko min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sirabaw ye Faransi man k'i jɔ Mali ka jɔyɔrɔ la o Mali nin ye i n'a fɔ Faransi tun miirila k'a fɔ fɛn o fɛn ye Senegal ni Sudan ale bɛ o jɔyɔrɔ fa diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnyɛnɛw ka kɛnɛw kan nka Madira Keita y'a jira k'a fɔ o tɛ se ka kɛ min kɔni ye yɛrɛmahɔrɔnya sira dɔw bɛ yen fo Mali yɛrɛ kɛ i ka jɔdaw fa nka bɛnkan tun bɛ Fédération du Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔn in nana daminɛ kabila o yɔrɔ la Mali ni Senegal man ɲɛ jamana kelenya la o jamana fila ninnu nana bɔrɔtɔ Senegal kɛri dama jamana ye Mali yɛrɛ kɛri damana jamana ye mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ se k'u ɲɛfɔ ka tɛmɛ ne kan kosɛbɛ fɛn o fɛn tun bɛ yen n'olu ye Sudankaw ye olu ka jalatigiba minnu tun bɛ Senegal laban nana olu minɛ Fédération du Mali cira ka sɔrɔ ala ma se ka sigi sen kan kosɛbɛ septembre kalo tile 18 Mamadu Madira Keita n'ale tun ye Mali yɛrɛ kɔnɔna minisiri ye ale min tun sugandira Modibo Keita fɛ a ka kɛ ministre de la défense ye a tun y'a ɲini Faransi sɔrɔdasiw fɛ minnu bɛ Kati u k'u ka minɛnw cɛ ka Mali dugukolo bila Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya o dantigɛli kɛra septembre kalo tile 28 Mali yɛrɛ ye a ka fasokoro dilan Mali jɛnkɛra ni Mali ye diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnyɛnɛw ka jɛrɛtɔnba n'o ye Nations Unies Mali tun ka o laɲini kɛra Tunisie de fɛ ani jamana min bɛ yen n'u k'a ma bi ko Sri Lanka nka Faransi tun y'i ban octobre kalo tile fɔlɔ Mali ka sɔrɔdasiw dilanna min ye capitaine Sékou Traoré ale tun ye chef d'état-major général de l'armée du Soudan ye 15 le président Modibo Keïta chef du gouvernement du Mali an ka jamana ɲɛmɔgɔ Modibo Keïta n'ale ye Mali jamana ɲɛmɔgɔ ye Mali mara bɛ ale de bolo a reçu dans le grand salon de la présidence l'ensemble des représentants diplomatiques jamana minnu bɛ yen n'o ye jamanaw ye jamana minnu ka lasigidenw u bɛ anw faso Mali kɔnɔ Modibo Keïta ye ninnu bɛɛ lajɛlen bisimila Mali fangabulon na kuluba accrédité auprès de la République du Mali n'u ka jamana y'u bila ka na jɛɲɔgɔnya sira balimaya sira dɛmɛ sira bɔ u ni Mali cɛ n'u sigilen don Mali kɔnɔ yan le président Modibo Keïta qui était entouré de monsieur Idrissa Diarra secrétaire politique de l'Union soudanaise RDA Modibo Keïta tun kɛrɛfɛ nin ko in na min ye Idrissa Diarra ye n'ale ye Union soudanaise RDA u ɲɛmɔgɔ min sigilen don politikikow ɲɛnabɔli la Mahaman Alassane Haïdara président de l'Assemblée nationale Mahaman Alassane Haïdara n'ale ye Mali wasabulon ɲɛmɔgɔ ye député bulon ɲɛmɔgɔ ye a kɛra o fana ɲɛna Madera Keïta ministre de l'Intérieur de la Défense et de la Sécurité Madera Keïta jamana kɔnɔna mara ani jamana kɔlɔsili o minisiri tun don Yakuba Maïga vice-président de l'Assemblée nationale Yakuba Keïta n'ale ye Mali wasabulon député bulon ɲɛmɔgɔba dankan ye Mamadou Gologo commissaire à l'information Mamadou Gologo n'ale ye ɲɛnabɔlikɛla ye kibaruya n'o ye jamana kibaruya laseli cogo ɲuman ye a fait aux représentants diplomatiques lasigiden bɛ Mali dugukolo kan olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan la communication suivante dantigɛli ni ɲɛfɔli minnu kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ Modibo Keïta o tun ye nin ye je vous remercie de vous être distrait mɔgɔbaw mɔgɔ tɔnɔmaw dɔkɛbaw n b'aw fo aw ka caw bilali aw magow bilali ka se nin kɛnɛ in kan de vos augustes occupations aw minnu ni ɲɛ ci tun b'aw ye ca tun b'aw bolo a ye aw ka sɛbɛcaw bila ka se nin kɛnɛ in kan et de vos nombreuses préoccupations kɔnɔgbɔn ni kamanɔgbɔn ni ca minnu bɛ aw fɛ n'aw cɛsirilen don olu la k'u bila
ka ye nin kɛnɛ in kan. Pour répondre à mon invitation. Ka ne jamana ɲɛmɔgɔ Modibo Keyita ka n ka wele jaabi aw seli nin kɛnɛ in kan aw nafa ciw bila ka se nin kɛnɛ in kan aw ni ce. L'importance de la communication. N bɛna dantigɛli ani ɲɛfɔli ani laseli min kɛ aw ye n'a ɲɛci ka bon kosɛbɛ. Exige que je vous la fasse moi-même. Ka kimɛ a nafa n'a tɔnɔ ani nafa min bɛ nin ko in na. L'importance de la communication exige que je vous la fasse moi-même. Ka kimɛ o ma o de y'a to ne yɛrɛ bɛna nin kuma in fɔ. À l'heure qu'il est, an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan coyi. l'ambassade de France en République du Mali. Faransi ka lasigidenso min bɛ an faso Mali kɔnɔ Mali dugukolo kan. Est informée par mes soins. N y'o ladɔnniya ne yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ Modibo Keyita n ye Faransi lasigidenso ladɔnniya. De la décision de mon parti et de mon gouvernement. Ne tɔgɔlatɔn n'o ye Union Soudanaise RDA ye ka fara Mali yɛrɛ marabaw kan. De voir la France évacuer les bases militaires de Bamako. An ka laɲini ye k'a ye k'a fɔ Faransi ka soldasi minnu bɛ Bamako soldasi dagaw kɔnɔ u ka taa k'an faso bila. De Kati. Min ye Katita ye u ka bɔ yen fana ka bɔ yen pewu. De Gao et de Tessalit. Gao ani Tessalit u ka soldasi minnu bɛ an ka soldasi dagaw kɔnɔ ye u ka bɔ yen fana. Qu'elle occupait du fait des accords franco-maliens. N'u tun bɛ ka sabu kɛ bɛnkan minnu tun bɛ anw Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ka kimɛ u bɛnkan ninnu kan. Signés à Paris le 22 juin 1960. N'o kɛra juin kalo tile 22 bakilenzan 1960 ani 60 Paris kɔni. Entre elle et la Fédération du Mali. Ni o tun kɛra Faransi jamana ani Mali Fédération ni ɲɔgɔn cɛ n'o tun ye Sudan ani Sénégal olu farala ɲɔgɔn kan ka jamana min tun dilan n'o ye Fédération du Mali ye. Et qui deviennent caduques après les événements du 19 au 20 août 1960. Ni ɲɛci tɛ o la kun tɛ olu la tuguni. Et qui deviennent caduques après les événements du 19 au 20 août 1960. Ka sabu kɛ lahalaya n'o kɛra. Et l'acte de reconnaissance par la France. Ani Faransi ye ladɔnniyani ni lakodɔn ni diɲɛli o wale min taara Faransi yɛrɛ fɛ. Du gouvernement du Sénégal. Ani Sénégali fana marabaw ni ɲɔgɔn cɛ. Acte qui consacre wale min la dislocation de la Fédération du Mali. N'o kɛra ka Mali ani Sénégali ka fara ɲɔgɔn kan jamana in n'o ye Fédération du Mali ye k'o ci k'o ko dabila pewu. La République du Mali. Min ye Mali faso ye o kɔfɛ sa o ye i dantigɛ. Permet sa volonté de coopérer avec la France. Ni Mali tun ye a ŋaniya jira k'a fɔ ani Faransi bɛna jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Sur la base de la non-ingérence dans nos affaires intérieures. Ni bɛnkan tun ye sure wɛrɛ wala Faransi tun ye layidu di k'a fɔ bɛnkun kɛra min kan o ye Faransi tini da don jamana fila olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔko ani kɔnɔwalew olu la. Et du respect de notre souveraineté. Wa layidu fana tun taara min ye an ka dugukolo yɛrɛwoloya ye Sénégal ni Sudan o hɔrɔnya o matarafali o batoli ani o toli a damana. La décision de mon parti et de mon gouvernement. Ni Modibo Keyita nga tɔn n'o ye Union Soudanaise RDA ye ani Mali jamana marabaw u bɛna min kan n'o y'o dantigɛli kan ye. Ne met nullement en cause cette volonté. K'a fɔ ko u b'o wale ninnu kankɔrɔ sɔsɔ wa ayi dɛ. Elle est l'expression de notre conviction. Anw kɔni limaniyanen don n'an bɛ ka o de waleya limaniya waleya de ye nin ye. Qu'à moins d'abandon volontaire de souveraineté. Fo ni a y'a sɔrɔ kɛ Mali yɛrɛ diinɛ n'a ŋaniya a yɛrɛ diɲɛ na k'a ka jamana yɛrɛmahɔrɔnya jamana dugukolo tigiya ka jɛ ka dɔ di wala ka dɔ bila o la n'o yɛrɛ kɛra Mali fɛ sa fo n'a kɛra o ye. De la part d'un État jeune. O kɛra Mali ye o kɛra jamana kura minnu jamana yara kɔsa in na o mana kɛ o kelen o kelen ye sa. Ou d'accord particulier dans le domaine de la défense. Ani fana ni a y'a sɔrɔ bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen taara kana
ani dugukolo lafasali o waleyaw la. Les troupes de l'ex-puissance coloniale kɛlɛbolo min n'o ye setigi min ni jamana in tun bɛ olu bolo mara ni jɔnya na. ne peuvent stationner sur le territoire de l'ex-colonie. bɛnkan minnu y'a jira k'a fɔ yɛrɛmahɔrɔnya talen kɔfɛ diɲɛ tɛgɛ n'a ye tuguni waati bɛɛ o jamana min n'a tun ye jamana min mara a ka sɔrɔlasicɛw ka to o fa dugukolo kan. aux côtés des troupes du jeune État. k'a fɔ u ka to o jamana dugukolo kan o kɛlɛcɛw jamana kɛlɛcɛw kɔrɔ wa. d'autre part, ani fana le peuple du Mali, min ye Mali jamanadenw ye. l'Union soudanaise RDA et le gouvernement de Union mon pays soudanaise RDA ani ne faso Mali ont toujours affirmé leur option anw tun y'an ka kuntilennaw en jira faveur de la politique de non-alignement wa k'a fɔ kuntilenna kelen an tɛ fan si fɛ an man taa seleke si fɛ fo n'a ye kɛra anw yɛrɛw diinɛ n'an ŋaniya a n'anw yɛrɛw ka kuntilenna sira fɛ. l'autre des deux blocs. n'o ye kuntilenna fila minnu n'o bɛ duniya dugukolo kan bi a bɛ fɔ minnu ma ko duniya setigi kolo fila minnu ni olu bɛɛ y'u dama fanga ye bi Mali tɛ nin kolo fan si fɛ an ma fara fan si maa kan anw kɔni b'an damana de. Cette attitude o lahalaya min ta bɛ Mali fɛ bi est en contradiction avec la présence o lahalaya in bɛ kankɔrɔ sɔsɔli de kɛ sur son territoire dugukolo in kan n'o y'an fa dugukolo ye des troupes d'une puissance étrangère dunanw ka sɔrɔlasiw n'u ka setigi fangaw u ka sɔrɔ dugukolo kan bi n'o ye Mali dugukolo ye. à laquelle ne le lie aucun accord bɛnkan de ka kɛmɛ Mali yɛrɛ y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔ wa o bɛnkan foyi tɛ Mali ni Faransi cɛ bi. je prie vos excellences n b'a ɲini aw mabaw fɛ bi d'informer vos gouvernements aw cilen do jamana minnu fɛ n'aw y'o olu ka lasigiden ye aw marabaw aw ka jamana marabaw ladɔnniya et d'attirer leur attention k'u hakili lajigi k'u lasɔmi sur notre ferme décision an ye ŋaniya min ta n'a b'an diinɛ na a b'an dusukun na an ni laminen don n'a ye de l'évacuation rapide des troupes stationnées en République du Mali. kɛlɛbolo min bɛ Mali dugukolo kan n'o ye Faransi ka kɛlɛbolow ye minnu sigin bɛ Mali dugukolo kan u ka bɔli an fa dugukolo Mali kɔnɔ ya bi. je vous remercie. n b'aw fo k'aw barikada. an balimaw nin ye Mali jɔnjɔn de ye. Modibo Keita ye don min a y'a fɔ Faransi sɔrɔlasiw ka bɔ Mali dugukolo kan teri jamanaw jɛɲɔgɔn jamana minnu n'u tun y'u ka lasigidenw bila ka na an faso Mali dugukolo kan Modibo Keita tun ye dantigɛlikɛw ye k'a fɔ bita kɔ bita ɲɛ Faransi ka sɔrɔlasiw minnu tun bɛ Mali dugukolo kan o sɔrɔlasi ninnu k'a ɲinin'u fɛ Mali fanga ɲɛmɔgɔw ale ye Modibo Keita ka tɔn fɛ Faransi ka sɔrɔlasi o sɔrɔlasi bɛ Mali dugukolo kan o kɛra Bamakɔ ye o o kɛra Kati ye o o kɛra Kɔrɔnfɛla ye o k'u k'u ka minɛnw cɛ ko Mali y'a yɛrɛ ta Mali ka kana bɛnkan o bɛnkan tun bɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ lakanako sɔrɔlasiko sɔrɔlasi cɛdɛnyako kɛlɛminɛnko ko nin tun y'o bannen ye Modibo Keita a don kofɔlen a ye dantigɛli in de kɛ a tilalen sa Mali jɔnjɔn tun bɛ fɔ fɔcogo kɔrɔ min na n'a yɛlɛmanen don bi a tun bɛ fɔ nin cogo de la nin ye Mali jɔnjɔn de ye. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hakili la k'a fɔ nin fɔra don min u ye aw bolo donba ye n'a fɔra k'a fɔ o Faransi kelen o de nana anw fɛ fa dugukolo kan Modibo Keita ye sɔrɔlasi minnu gɛn o ni mɔgɔw bɔra o mɔdenw n'u tulomasamaw la ni Faransi ko k'ale nakun ye papalikɛlaw kɛlɛli ye kabili Serval fo Barikani bi a kuma cayalen don fasodenw yɔrɔ mɔgɔw bɛ mɔgɔw la olu yɛrɛw kɔni fɛla tɛ Faransi sɔrɔlasiw ka to Mali dugukolo kan
o de kumaw o jamasigiw ani woyo kumaw de bɛ Mali kɔnɔ ani fan caman fɛ Mali dugu tɛ fo k'a sɔrɔ malidenw bɛ yen minnu yɛrɛw kɔni fɛ n'a fɔra ko Faransi na kun ye basigi lafiya ani karama seginni ye Mali dugukolo kan a tiɲɛ yɛrɛ ye min ye n'i y'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ ban Faransi ka toli an fa dugukolo kan wa o ma daminɛ bi koyi kabini Serval waati mɔgɔw kɔni sɔrɔla minnu ye tɛgɛrɛ fɔ nka mɔgɔw bɛ yen a ma kɛ minnu fɛla ye tuma min na Faransi sɔrɔlasiw u ye Mali kɛlɛcɛw bali ka don Kidal Tombouctou ani Gao labilalen kɔfɛ fo ka se bi ma sa a kɛra sabu ye min ye siga don Faransi ka kɔnɔnjɛya la Faransi kɛlɛbolo nana ni minɛn minnu ye a bɛ jate tɔni miliyɔn caman de ko ja dɔw yɛrɛ kɔni fɛ nin kɛlɛminɛn ni minɛngiri ninnu sabu tɛ foyi ye kana Mali dugukolo sen nafolomafɛn minnu bɛ yen k'olu bɔ ko pankolonw de bɛ taa o pankolon minnu bɛ jigin kɔrɔn fɛ u b'olu de fa fɛnw na ka taa n'u ye kuma in kɛra tiɲɛ ye wa kuma in ma kɛ tiɲɛ ye wa Love ale fasilasi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ Faransi sɔrɔlasiw caman bɛ yen dugukolo nafolo o dɔnnanganaw de don kɛmɛ ka sɔrɔlasifini dɔw la olu de bɛ Mali kɔrɔn fɛ taji kɛmɛ ka caya yɔrɔ minnu hali Mali dugukolo jukɔrɔla ji u bɛ ka don ni Faransi fɛ Faransi nakun tɛ foyi ye f'a yɛrɛ ka nafa nka nakun tɛ Mali basigili ye n'a ko a nakun ye papalikɛlaw kɛlɛli ye dɔw kɔni fɛ o ye nkalon de ye ninnu de ye kumaw ye kuma minnu bɛ mɛn Malidenw fɛ jalakiw caman bɛ yen minnu yɛrɛw bɛ a bɛ bɔ Mali faama dɔw da nka u b'a fɔ duguduguma kuma na u tɛ ŋaniya bange kɛnɛma fiyewu o siratigɛ la o dalu dɔnnen dɔ ye ni maa o maa k'e ye kolatigɛla ye Mali kɔnɔ yan n'i ko e bɛ o kuma ninnu ɲɛfɔ Musa Jara n'ale tun ye wasaden ye a ɲɔgɔnna de y'ale sɔrɔ koyi janvier kalo tile 20 de ye sini ye Maliden minnu bɛ n'u ta kanu tuguni Faransi ka to Mali dugukolo kan diɲɛ dongo don dɔ de bɛ fara o jama caya kan ka kime Mali kana sabatili baliya ko minnu bɛ n'i y'a miiri k'a fɔ kɛlɛcɛ hakɛ minnu bɛ yan kɛlɛminɛ hakɛ minnu bɛ yan hali Kidali yɛrɛ bɛ dakun min na bi n'i y'a ye k'a fɔ a ma ɲɛdɔn caman miiri la k'a fɔ Faransi nɔ b'a la koyi Kidali kɔni a ko birisalen don ye kosɛbɛ pɔvalikɛlaw u b'a fɔ minnu ma tubabu yɛrɛw b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko terroristew u ka kuma dɔ fana ye jihadistew ye hali n'o kuma fɔlen n'o man di an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye jamana in bɛ dakun min na bi mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu fɛla tɛ Faransi toli ye n'a fɔra k'a fɔ n'a kun tun ye Mali basigili ye Mamadu Karafi ale tun ye Mali denw a y'u sɔrɔ tuma min na Gao a ko ni n b'a ɲini aw fɛ minɛli jugu minnu n'olu bɛ kɛ aw ka jamana kɔrɔnfɛla fɛ ni aw m'o baaraw dabila aw bɛna dalilu di aw ka jamana burujabagaw ma u bɛna aw ka dugukolo dogoro nafolo bɛɛ lajɛlen wa n'u nan'u sigi u tɛ taa tuguni yala nin kuma in de faamuna mɔgɔ dɔw fɛ wa a mana bɔ sira o sira fɛ Adama Ben Jara n'a bɛ fɔ ale ma ko le cerveau ale yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ Faransi t'an ka dugukolo bila fo an k'u gɛn jagoya i n'a fɔ Modibo Keyita y'u gɛn cogo min barosigi min kɛra an bɛna segin baro in kan bi cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ka lamɛnli kɛ u ma na yan an ɲɛda filɛli aujourd'hui Mali parce que aujourd'hui Mali se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogoya min na et je pense que aujourd'hui Mali presse bɛ k'o baara kɛ parce que il y a eu un certain moment kuma tun ka gɛlɛn anw ma Faransi ko in na ni tun y'a kuma fɔ kɔntaramisɛnninw tun bɛ organi caman ni Faransi ka ONG caman ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ b'a fɔ censure sugu dɔ tun bɛ an kan ka se ka message passer mais bi nous disons bravo à la presse patriotique du Mali qui est en train de véhiculer notre message. O tɛmɛnen kɔfɛ kuma la surunyana i nana jamana min kɔnɔ ko ka jamana dɛmɛ k'a bɛ gɛlɛya kɔnɔ ko parce que a taar'i bɔ bolo la don min tun bɛ Hitler bolo bi rapport de force y'a kɛ degun dɔ danna ko min doni a giriyara an bolo aw nana ko ka anw dɛmɛ ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ sanji 8 u bɛ tourisme na an ka jamana kɔnɔ mais ko k'u bɛ mission na u nana mission min kama 3 missions principales fɔlɔ ko ka terrorisme kɛlɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn ɲininka terrorisme kɛlɛla wa a ma kɛlɛ u ka mission filanan ko ka Mali dɛmɛ Mali ka fanga ka boli le retour de l'administration et le redéploiement de l'armée sur tout l'état des forces de défense sur toute l'étendue du territoire malien. Est-ce que Mali ka dugukolo don min olu bɛ na ani ka se bi ma Mali ka mara bolila ka dugukolo fan bɛɛ kan wa a ma boli a kan sabanan ani laban ko ka Malidenw dɛmɛ
ko ka population civile fagali mesena ko ka se ko bali ani ka kokoroma do ke no appui au développement économique ko pour que Mali denw ka sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min sanji 8 dɔ de faral est-ce que o ɲɛnabɔra Mali population civile lakanara wa a ma lakana san 8 i welela kana ci min kama n'o ma ɲɛnabɔ mun ne bɛ f'i ye on te dit on est dans l'obligation s'il y a l'honnêteté intellectuelle et morale de dire à la France pliez vos bagages et rentrez chez vous. Et c'est ce que nous sommes en train de dire aujourd'hui. Comme stipulé dans l'article 22 de la Constitution du 25 février 92, la défense de la patrie est un devoir pour tous citoyens. Qu'au façon la canali wajibik sebleno a DCB Bema. Donc c'est pour ce devoir patriotique malidon Wulila Koujo. Et on a compris que Bila, ou général Mimeyala l'a fait, comme Tigenja a déjà chanté ça, a massé tout encore commenté. À quoi aussi tu les vois dans les ghettos, qu'ils ne sont pas là pour rien. Quand nous y a un ghetto, qu'on a droit à ou manaya, Agneda Flelikama quoi. Le contre-gana yala la coca bilanque, pour voir comme Moumbé Sénat. Mais avant, ou le ministre des Affaires étrangères, Yves Le Drian. Au coffre parler dans Florence Parly, ministre des Armées. Oh, si c'est le chef d'état-major des armées, c'est parce que le Mali est un objectif hautement stratégique pour la France et le Mali est un enjeu de la fin de la France-Afrique au bar des dames de Monaco. Ni Mali Takalaja, ou OCRC quartier visé domi, où est Jamana Wara de cité Mali, Mauritanie, Burkina, Tchad, Niger, Algérie, Niger. Yo jamana woro de visé kube na koka oserasi boloka a jamana woro kube na koka oserasi boloka u donna Mali kono le 10 janvier 2013 koka na Mali de demain n'est-ce pas ou de foko coopération militaire ko Serval quelques mois plus tard ko Mali kelen se ka keleke koka étendu jamana jumɛn ko G5 Sahel parce que bamano ko banako taka ka fɛn fami avec carrière donc Algérie boila sinon oserasi territoire bi ou dagame o jamana duru de kono donc pour nous comme ku dogolen no barakono fe o kɛra lɛfɛ kɔnɔ fɛn ne ko a tɛ tugun a ka fɔ mɔgɔ ye ko nin de ye jugu ye quoi bɛɛ y'a dɔn Faransi na ko ye min ye an ka jamana kɔnɔ n'i ye gɛlɛya kɛ i ye évaluation kɛ o phase banni bolo i ye gɛlɛya dɔn après analyse statistique mun tor'i ma ka wuli k'i jɔ ka kɛlɛ kɛ k'i faso bɔ bolo la donc c'est pour cela Amé Malien Bewole pour le 20 janvier, mais avant, en Balma Mounou comme ils ont l'habitude de dire, où est communication bétante, mais Malien ko il n'y a pas meilleur conseiller que la misère, ko Kodjoué Adamaden Karamoué. Tombouctou, Bafoko, on ne va en Bamako, salon climatisé qu'on a France de gaz, ko Tombouctou Gaute son gafo, Tombouctou face au dénouement Bekele Noka Welebla Bikounyoron, le 19 décembre 2020, quand Tombouctou Densebe Bekabo, pour quel message France dégage au message de Tombouctou Gabo. Siriki Damagara Segou Gautala, Amenata Jamana Fambekono, pour le 20 janvier, Mali Dehorom et Jamana Jamana Kono Bekabo. C'est un 20 janvier que Modibo Keita a dit à l'armée française, Koukouka Milan Tchoukata, ou Sagina le 10 janvier, parce que le Mali reste un souvenir, sinon Malini, Francis Beba, David ni Goliath, Kelekara Chokomina. Nous sommes un peuple invincible. Depuis la pénétration coloniale, ensuite, pendant la prise glorieuse de l'indépendance, en Clara Kobara de Blasenka. C'est pourquoi, Ambe Bewele Mali est raison stable Bekono. Faut une mobilisation, c'est que Beki mobilisé le 20 janvier. Nous allons sortir. Modibo Keita a mis, il faut 60 ans après, ses petits-fils se tiennent debout sur les remparts pour chasser encore cette même phrase. Que Dieu bénisse le Mali et debout sur les remparts. Merci. Mais beaucoup mal à l'imi avec Agato. Irisuka signature béa, GPM a signature béa. Quand la coopération gagne Irisoué. Quand c'est un an, Macron a commandé. Quand Irisini, Turquie, quoi de banque fait qu'à manipuler. Macron, toro mi manka o de be ka manipuler. Ko la sama kuma la surunyala. C'est pourquoi Malien clanché am se ka foté.
8 millions o itigeno bla fɛn fɛ la o jabakisɛ yira an b'o de ta ala ye CNT min nɔgɔya an ye aw ta don fasodenw ta don jɔyɔrɔ ko tɛ an kun bɛ se k'o sɔrɔ depuis sous Amadou Toumani Touré depuis sous Ibrahim Boubacar Keïta si on voulait un poste an tun bɛ se k'o sɔrɔ c'est parce que an mago bɛ bi de l'appareil institutionnel pour bouter la France hors de notre territoire et exiger une gouvernance digne et patriotique. Au wagati de sera les 8 millions de signatures, on va les prendre. Amtanae, assemblée kono, convaincre dans les débats parlementaires qu'à Wadjibia, Irislane Angantika du Nyogoma, je vous jure qu'avec 2000 hommes militaires juristes sur le territoire malien, 3 mois, nous allons dire que le Mali était dans une crise. Au Tamalin Kofé, Mali Kelia et Tigano Black Gafé de la Malien million flani ko donima de million sabala. Ko Frantikanga de Manabla. Au fait le document B, on va prendre ces documents à Tana institution pour défendre cela. Et le 20 janvier, au document il fait en gagne baramiko signature ou kelen ko fait. Au baro be blasenga comme Irisu ta déposera.